Mali kunnafoni jabarani layɛbagaw ani yan ka tɔ sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli kan bila o ma ni aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kura wɛrɛ sigilen bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna na an y'a latigɛ tuguni ka le grand journaliste monsieur Badou Sidi Kɔba de wele an'an ka na masala wagati ni kunkuruni kɔnɔna na walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ ka tɔ sigiyɔrɔ la ka kɛ ni kunnafoniya minnu bɛɛ tun bɛ dugu kɔnɔ ni wagati in na an tɛna kuma janya bilen an bɛna kuma da a yɛrɛ ma a k'i yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ walasa an ka se ka tɛmɛ ni masala ye ani sɔgɔma monsieur Badou ani sɔgɔma Rebecca Dambele an bɛ Mali kunnafoni baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo donc je n'ai plus besoin de me présenter sinon ne tɔgɔ ye Badou Sidi Kɔba gafe mun bɛ yen n'a bɛ fɔ Triumph du Mali ne y'o directeur de publication fondateur gafe mun fana bɛ n'a bɛ wele journal Carrefour ne y'o fana directeur de publication donc Rebecca yanni bɛ bɔ kuma na bɛ malien bɛɛ lajɛlen fo Mali la Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na n'o bɔra yen an b'an ka laadala mɔgɔw fo n'o yɛrɛ kɔtara di mɔgɔw ye ka famille fondatrice mɔgɔw fo ka dignitaires religieux fo ani fangala mɔgɔw an bɛ kuma caman f'u ma Mali marali ma nɔgɔ ɲɛmɔgɔya ye doni ye Mali mana baara kɛ cogo o cogo faama an t'a f'i ma ko i ni cɛ voilà. Kɔba i ka kuma ɲɛna Kɔba an ka kuma daminɛ la an y'a ye nin semaine kɔnɔna na an ka jamana camancɛ fanga o gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o Choguel Kogala Mayiga ye o tɛmɛna CNT mɔgɔw ɲɛma a tɛmɛna n'a ka baara kan ka baara minnu kɛ walasa camancɛ fanga bɛ se ka latigɛ ka ɲɛ cogoya min na a ye ɲɛfɔli caman kɛ olu kɔ kan ko monsieur Kɔba maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ ka faamuyali kɔnɔna la kama kuma caman fɔra kɛnɛ in kan mais an bɛ fɛ ka walawalali kɛ an ye k'i da don Choguel ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na walasa maliyɛnw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko in na cogoya min na. Ayiwa a ye mugujalan mun jɔ a da n ka miiri la a ɲiginji a b'a bolo parce que i tɛ se ka nin kuma sugu fɔ n'a ɲiginji t'i da donc effectivement jumadon a nana CNT la conseil national de transition a nana a fɛla fo olu bɛ baara kɛ ni taabolo minnu ye a tun y'a fɔ ko semaine 6 a nalen kɔfɛ k'ale bɛ taa CNT la y'a dɔn CNT de bilala assemblée nationale nɔ la donc a ka kumaw na a y'a jira k'a fɔ ko lakana olu bɛna u seko k'o la a y'a jira k'a fɔ fana a bɛ fɔ ma yɛrɛ forme politique et institutionnelle olu bɛna u sinsin o kan kosɛbɛ c'est-à-dire mun ye fɛnw ba ka yɛlɛma mun b'a to Mali bɛ basigi mun b'a to coup d'état tɛ kɛ tuguni donc o mana bɔ yen a fana ko kalata k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que kalata ɲɛnama kalata ka kɛ mankan tɛna bɔ kalata mun na kalata mun kɔfɛ maa si tɛna wuli k'i jɔ k'a fɔ ko a ma ɲɛ o mana bɔ yen tuguni a ko mun ye jamana yɛrɛ maracogo bonne gouvernance k'olu bɛna u sinsin o kan kosɛbɛ ko o bɛna k'u ka baara kɛ da dɔ ye ani a tilara k'a fɔ tuguni ko pacte social k'u bɛna o ko lajɛ donc n'i y'a ka kuma ninnu ta k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ kuma minnu don jamana in mago b'o la parce que jamana mun a man kɛnɛ ni jamana kɔni man kɛnɛ fura de bɛ ɲini a la a bɛ furakɛ de donc maintenant a bɛna furakɛ ni fura jumɛnw ye donc caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o de la sinon a ye fɛn fɔ jamana in mago b'o la maintenant a ye musaka mun yɛrɛ fɔ pour que nin baara ninnu ka kɛ a ko 2050 milliards 360 millions bon n'i y'a ta k'a lajɛ transition tɔ man ca bilen caman b'i yɛrɛ ɲininka ko a bɛna nin musaka bɔ min pour que nin baara ninnu ka se ka kɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel fana ye mɔgɔ mun ye a ka kegun a hakili ka di a bɛ jamana in dɔn fo k'a dɔn lakari mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'a tɛ Mali dɔn donc n'i ye ne ɲininka n b'a fɔ ko n'i y'a sera a kariyara ka nin kuma ninnu fɔ c'est que kuma ninnu a solution b'a bolo parce que an bɛ yɔrɔ min ko bi politique mɔgɔw kuma na u ye kuma caman fɔ u ye waleya caman fɔ an ma fɛn ye n'u nana fanga na dɔrɔn kuma wɛrɛ de bɛna tuguni donc ale jumadon a ye kuma minnu fɔ a kɛra bɛɛ ɲɛna bɛɛ y'a seedeya ye donc an ka miiri b'a la a bɛna kuma ninnu lawaleya n'a kɔni sera ka ninnu lawaleya o de ka ɲi parce que n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna réforme a bɛ se ka kɛ sisan de parce que an bɛ camancɛ fanga na Sina tɛ fanga na maintenant n'a ma se ka kɛ ni président kura na n'a fɔra ko ka réforme kɛ dɔrɔn a tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que fanga ni Sina bɛ fanga na Sina o de ye opposition ye i bɛ taa sɔrɔ majorité bɛ yen hali ni a ka ɲi fanga Sina u b'a fɔ k'a ma ɲi sinon waati kɛra bɛɛ tun ko constitution kan ka bayɛlɛma la constitution du 25 février 1992 k'a ka bayɛlɛma parce que constitution in bɛ kɛ waati mun na o y'a sɔrɔ démocratie tun ye denyɛrɛnin maintenant démocratie balu kɛra a kɛra kamalenkɔrɔ ye donc fo yɛlɛma ka don fɛn dɔ la pour que ani Mali taabolo ka taa surtout accord d'Alger mun signana u ko comme accord d'Alger tɛ se ka appliquer à 100% tant que ni constitution dɔ fan dɔ ma yɛlɛma bon constitution in tɛ se ka yɛlɛma fo référendum ka kɛ bon jamana mun bɛ lahala mun na
n'a fɔra k'i bɛ referendation kɛ jamana fantan ni fila bɛɛ la a ka gɛlɛn referendum kɔni tɛ se ka kɛ f'a ka kɛ jamana fantan ni fila bɛɛ lajɛlen président sigiw bɛ député sigiw bɛ se ka mais referendum o ye souveraineté ko ye donc o mana bɔ yen a y'i sinsin lakana fana kan parce que lakana n'i y'a mɛn jamana lakana de y'a sinsin bɛrɛ ye k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka maramafɛnw di kɛlɛkɛlaw ma ka kɛlɛkɛlaw bila condition na mun b'a to u bɛ se ka kɛlɛ kɛ mun b'a to a bɛ fɔ mun ma services sociaux de base u bɛ se ka sigi yɔrɔw la préfet sous-préfet dɔgɔtɔrɔsow ani ekɔlisow olu ka segin o yɔrɔw la ani y'a dɔn a ye sinsin bonne gouvernance kan o ye corruption n'o yuruguyurugu y'a dɔn yuruguyurugu a ɲɔlen don an fɛ yan kosɛbɛ hali ni dɔw bɛ bisikiya yuruguyurugu b'an fɛ yan kosɛbɛ donc yuruguyurugu fana kan ka kɛlɛ parce que ni yuruguyurugu ma kɛlɛ jamana tɛ se ka basigi parce que n'a fɔra ko mɔgɔ kelen bɛ maa 10 maa 100 nin yɔrɔ dun vraiment mɔgɔw bɛ kumu parce que n'a fɔra ko e ka taxe ni ka impôt e ɲɛ b'a la a bɛ ka taa yɔrɔ la a man kan ka taa yɔrɔ min na k'a sɔrɔ sira yɛrɛ tɛ yan sira tɛ yan dugu dɔ bɛ yen ji tɛ yen dugu dɔ bɛ yen ni samiya sera i tɛ se ka taa o dugu la o bɛ mali la yan ne bɛ to k'o de fɔ caman b'i sigi bamakɔ u ka taa mali la le mali c'est 1 241 238 km². n'i bɔra mali la dugu bɛ yen lugani ninnu kɛbeni ninnu zanfaso ninnu wantobugu ninnu werekila ninnu joni pisa ninnu bɛ village ye minnu bɛ mali minnu kɔrɔnfɛla tɛ u bɛ yan yɔrɔ ninnu yɛrɛ la samiya mana se i tɛ se ka taa o dugu la o dugu minnu don u bɛ kɔɔri sɛnɛ u bɛ woso sɛnɛ u bɛ ku sɛnɛ u bɛ fɛn caman kɛ donc vraiment u k'u jija cogo bɛɛ yuruguyurugu n'a sera ka kɛlɛ donc nin bɛɛ bɛ nɔgɔya mali la sira ko o ji ko o dɔgɔtɔrɔso ko o lakana ko a bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya parce que a bɛɛ sinsin bɛrɛ in de ye nin de ye et puis a ye kuma fana fɔ a ko axe wɛrɛw fana fɔ tuguni ko axe social politique n t'a dɔn sabanan yɛrɛ ye jumɛn axe social politique et sécuritaire donc ko a bɛna sinsin o fana kan parce que sécurité in a tɛ taa politique fana il faut que ɲɛ ka sɔrɔ politique la parce que politique ka ca parti politique dɔ yɛrɛ a ka mɔgɔ tɛ tɛmɛ maa 20 kan i b'a fɔ a ye ci politique maa 20 a bɛɛ lajɛlen parti politique min bɛ mali la a bɛ parti politique 100 ni kɔ bɔ donc n'i ye mali population ta k'a lajɛ ka parti politique hakɛ ta k'a lajɛ vraiment c'est trop donc et puis nin fana yɛlɛma tɛ se ka kɛ fo u k'u sinsin justice fana kan c'est vrai juge laduru bɛ yen juge bɛ yen u b'u ka justice bɛ yen u b'u ka baara k'a kɛ cogo la mais hali bi musaka ma d'u ma mun b'a to vraiment u bɛ boli yuruguyurugu ɲɛ parce que n'i ye mali juge ta k'a lajɛ ka sous région juge ta k'a lajɛ mali juge bɛ musaka mun sɔrɔ a ka dɔgɔ kosɛbɛ donc o bɛɛ bɛ a ka kuma ninnu na awɔ. Ko an ye faamuyali sɔrɔ o la i y'a ka i bɔra sisan kan ka baara minnu kɛ i ye baarakɛtɔw ɲɛfɔ an ye mais monsieur Koba e yɛrɛ hakilina la Choguel bɛna se ka mun de kɛ walasa ka nin ko ninnu bɛɛ lawaleya pour que nin ko ninnu bɛɛ lawaleya a kelen tɛ se k'a kɛ bɔlɔnkɔni den kelen tɛ se ka bɛlɛ ta pour que nin bɛɛ ka se ka lawaleya il faut que président de la transition chef de l'état excellence Assimi Goïta il faut que o fana k'a ka danaya ta k'a d'a kan o y'a ka danaya ta k'a d'a kan o de la a kɛra premier ministre mais o k'a ka danaya ta k'a d'a kan CNT président n'o ye Maliki Diaw o fana k'a ka danaya ta k'a d'a kan donc n'olu y'u ka danaya ta k'a d'a kan parti politique sɔnna k'a dɛmɛ ani société civile n'u farala kan an bɛ bɔ camancɛ fanga in na parce que an ka na kɛ ne bɛ to k'o de fɔ tuma bɛɛ il faut pas que an k'a kɛ dɔ bɛ t'i sigi kɛrɛfɛ f'a ka tiɲɛ n'a tiɲɛna a bɛ ni jɔ an tun y'a da a bɛ tiɲɛ Choguel bolo an k'olu dabila ten sa do kɔrɔ la ten ne bolo camancɛ fanga tɛ dɔwɛrɛ fɛnw bɛ na mun b'a to sini an bɛ lafiya parce que ni réforme sera ka kɛ ni fɛn ninnu bɛɛ sera ka bayɛlɛma président kura min n'o yɛrɛ bɛ lafiya parce que n'a fɔra ko tuma o tuma coup d'état de bɛ kɛ tuma o tuma o fana tɛ ko laban ta ye maintenant u ka fɛnw sigi sen kan mun b'a to président bɛ se ka bɔ yen k'a sɔrɔ coup d'état ma k'a la i n'a fɔ Afrique du Sud ninnu i n'a fɔ jamana wɛrɛw donc président mana kojugu kɛ a bɛ se ka bɔ yen k'a sɔrɔ mankan parce que n'i ko i bɛ président bɔ yen ka tɛmɛ assemblée fɛ a ma nɔgɔn parce que i bɛ taa sɔrɔ président mana na dɔrɔn a ka parti ka député de bɛ caya assemblée la bon n'a fɔra ko mise en accusation du président de la république devant l'assemblée nationale a tɛ décider a b'a la parce que voté de bɛ kɛ ni voté kɛra a ka majorité a ka mɔgɔw b'a fɔ ko non ko a tɛ taa donc a tɛ taa hali n'a ye ko kolon kɛ donc vraiment o ye fɛn ye a kan k'i sinsin o kan maintenant mun bɛ se k'a to a bɛ se ka nin baara ninnu kɛ fɛn wɛrɛw fana b'a la ne ye mun fɔ ni ninnu y'a accompagner bɛɛ ka accompagner hali sɔrɔdasi kunda parce que n'i ye sécurité lajɛ sécurité n'a fɔra sécurité a fɔra sɔrɔdasiw de maintenant a ka minɛn di sɔrɔdasiw ma minɛn min b'a to vraiment u bɛ se ka kɛlɛ kɛ et puis musaka ka di sɔrɔdasiw ma mun bɛ sɔrɔ si hakili sigi parce que maa o maa b'a joli bon i ye i tɛ se k'a sara sɔrɔ donc vraiment sɔrɔdasiw minnu bɛ ka kɛlɛ sɔrɔdasiw minnu bɛ ka sa u ma jufa parce que n'i sara faso i ma jufa u bɛ ka sa faso ko de la donc vraiment a k'a lajɛ cogo bɛɛ musakaw ka ɲini musakaw bɛ se k'a to sécurité mana bɛ na sécurité mana bɔ yen ne bɛ mun fɔ kalanko fana
parce que ni nya ta kalaje depuis 92 kana bila Mali kala ma se ka basi article 39 ko nana do ala nana ke manka ayre ko article 39 ma abroger donc ani kala mo école kala mo be ñogana article 39 ko application mais akoko article 39 ma abroger article 39 be ka appliquer munu te ka bénéficier 10% seulement des enseignants. Ko ban tige kuma tige munila article 39 ma abroger ka soro grille salariale kela parce que c'est ala mame atete me dɔgɔkun fila ka fɔra ko Mali sarakɛla bɛɛ ka fɛn bɛɛ bɛna kɛ kelen ye donc alisa jamana kalanga alisa enseignant ko k'olu ka article 39 Choguel ko kama abroger mais mun de nana n'o ye tuguni mun de nana n'o ye ɲɔgɔn faamuya baliya parce que i bɛ ka binne sɔrɔsiw yɛrɛ yamaruya di k'a fɔ ko article 39 ka appliquer maintenant harmonisation tɛ dɔwɛrɛ à diplôme égal, salaire égal. Bon, il se trouvait que enseignant quand indice est 1382. Il me semble que Nimato corps chambe yele enseignant quand indice niveau là. Mais manquant erreur mieux. Article 39 ba ira ka fo ni fin fara la fonction to ku o kan ka fara enseignant. Donc manquant bo il me semble que conseil na 15% fara la fonction to ku ni ma fili. Donc il me semble que enseignant mo yo ka bulletin de salaire là. Mankan boro de la non article 39 koni ni a kono na kalan koni fin mana fara to ka be fara enseignant et puis article 39 fin doé a passé à l'Assemblée nationale président Ibeka aya ka jamhuriya di ko ka appliquer mais appliquer li nana ke problème musaka ko kama parce que fangana mugo fana sirana usana ka foko nu nunu ka article 39 appliquer a nyeta nanima est-ce que korowero tina wili kam mankanci donc au bébé article 39 au bébé to gelaya ba ko la mais Choguel ka kuma nukoni ba yira ka fo article 39 ma abroger article 39 bina continuer ka appliquer abo de yira no de ngono de fongo ko damnena pour ka saka ni baran ko fo bete ka fara jonka et puis beki yere ye transition kono ibe kidalo ibe ntado jala farao ibe bama fleo be kan ki ye transition kono donc a kelen se ka transition ni assurer transition ni ka kandi musaka mi o musaka ka dama mogo ka deme ka accompagner politique mogo société civile dignité religieuse famille fondatrice ani recontrat ayre ko yora les assises nationales mogo rebe ka fuko assises nationales minake ko amusaka bita be milliard fladem ko wari kien bonere ko ni bolo fin batu jamana be saka basique vraiment o kanyike muye organique de gestion des élections ko fana ya do mankan chama kala dialogue national inclusif be ke wati muna politique mogo kele munu ko ka organique de gestion des élections 5 o politique mogo de bala ka fo bika tsaka ke ne masoko de fo parce que ni ko la bega fo katsaka ke u beka fo ko wati bato atsaka ke mais ni kibi ta fa tsaka ke parce que organique de gestion des élections problème jumai atete kumena ke mais aka manda labana bina ibe dialogue national inclusif wa sori ibe kama bi dialogue national inclusif ko no ka bla 2023 la organique de gestion des élections obasro ibe katara maintenant président Kram mun kumena na ibe ka ko fait 2022 no fara nana o bafo ko no kunana o bafo ko no ko ka bla fo mandat labana naka mandat bina ko ka bla mandat wel donc ne bolo nunu e fendo c'est ça de wulu labentumay jaman che fanga de sekana parce que ni sinabe fanga na dron fanga mana fen kal na kan Afrique la bébé opposition ka jogodon al ni fen ka bafo ka may jama la murti donc ça era qu'il nana c'est ça no afle ni chama che fanga ina sinate fanga la ni ni fen nunu beka kuma c'est ça no ni fen nunu beko itmay ni de bila ni fen anya wakati ni wakati ni kono na anya wakati ni ba tseka nye fo million bela jeren ka faranyo ka do dakale ka bo dakale anga blanco na de koni transition nyana be atechien Choguel atechien Assimi atechien Malik Jawni abitien bela jeren denye parce que ni atakala jamana mu yanse dima dunko juguya nambara galon tien fo balia donc vraiment ne bolo ni kanka ke wati mu bato ni be dabla peu beka kandi muyo kadoma be hake kadima parce que o fana problème be mun ka kandi muyo to doma donc jamana nana kede trafic d'influence corruption gabegie concussion prévarication avec clientélisme to bokana be foturabin donc jamana o de nyenyo na jamana ina or 92 mun nana ni démocratie mun nana 91 nana ni nyani wel ko de ko il faut que jamana ka dael il faut que be hake kadima mais ayi mun jatimine al école ko sira apartheid be kana étant école kanabo mankan lo be ka foko examen to que rétention note on a tabé privé la kalon be ka ke ça c'est l'apartheid comme malien do ça ni malien do donc transition ka ni bede kene awo
sa ko ba era miri nana malien be ka je ki bolo fara ɲɔgɔn ka transition kɔnɔna walasa jamana bɛ se ka jɔ cogo parce que transition de ye jamana jɔ wagati transition de jamana jɔ waati ne o de fɔ n ko sina tɛ fanga na nin de y'a jɔ waati nin waati de malien kan ka fara ɲɔgɔn kan parce que problème ye mun ye fɛn minnu kɛra kɔfɛ o kan ka kɛ leçon ye 2012 coup d'état kɛra a ma k'an ma leçon ye et 18 août événement kɛra o ma k'an ma leçon ye le 24 mai dɔw yɛrɛ kɛra cogo di Assimi tilara ka na Assimi nana kura ye tuguni a ka nali kura donc nin bɛɛ kan ka k'an ma leçon ye mun b'a yira ka mais n'i y'a ta k'a lajɛ souvent an ka politique mɔgɔw on dirait que u ka intérêt kama u ka nafa kama u t'u ɲɛ yɛlɛ ka fɛn dɔw ye ça ce n'est pas bon ça ce n'est pas bon ça ni fɛn kɛra fɛn kelen kɛra ne bala o kan ka k'aw ma misali ye pour que a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ a ye poche kɔnɔna to a ye kɔnɔbara in to yen aw ka jamana in lajɛ ten sa aw ka hinɛ jamana in na parce que fɛn mana kɛ o kan ka k'i ma taamasiyɛn pour que a dɔ wɛrɛ kana kɛ mun nana ni nin mankan ye kalata mun kɛra salon 2020 kalata mun kɛra bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ administration territoriale CENI DGE ani cour constitutionnelle mankan de yɛrɛ surtout cour constitutionnelle niveau la donc jaabiw bayɛlɛma mɔgɔw kun man kan kɛ député o kɛra député mɔgɔw ye place sɔrɔ man kan k'o place sɔrɔ mun bɛ na n'o ye réforme électorale du système électoral o baliya de bɛ nana mais ne bɛ to ka kuma kelen fana fɔ aw mana réforme kɛ cogo cogo ni maa ladiri tɛ institution nin kunna a ti ɲɛ fo ladiriya de ka sigi jamana in na fo mɔgɔw ka sanuya de n'i bilala nin yɔrɔ la hali ni kan bɛ tigɛ de i kana b'i i kan kan i kana b'i dala kan kan o de bɛ jamana ta ɲɛ e ɲɛ bɛ an bɛ jamana minnu fɛn fɛn tɔgɔ fɔ ladiriya de bɛ k'o jamana ninnu développer o tant que ni ladiriya tɛ jamana tɛ se ka e bilala place na e b'a dɔn e kalata e de a nunjuru bɛ e de bolo ne ma kɛ ka ɲɛ mankan bɛ kɛ a kɛ ka ɲɛ hali n'u b'i bɔ i place la o tɛ kojugu i bɛ hali service ninnu ta problème jumɛn bɛ se i bɛ taa sɔrɔ problème bɛ service la directeur général b'a kalama ko problème bɛ service mais a bɛ problème dɔ ko dogo a b'a fɔ ko ne nana fɔ u b'ale relever ka bɔ yen ne bolo hali n'u b'i relever ka bɔ yen problème bɛ a fɔ a ka dɔn solution ka sɔrɔ a la problème bɛ sigi ɲɔgɔn kan finalement ɲɛ tɛna sɔrɔ a la donc k'o de sigira ɲɔgɔn kan ka na laban coup d'état ni fɛnw na et n'i y'a mɛn président den b'i da don fanga na président somɔgɔw b'i da don fanga na hali bi fɛnw de ma sigi sen kan mun b'a to olu b'u sen bɔ fanga na ni i ye président ye jamana de ye i ye président ye jamanaden de i tɛ président i ka du ye i tɛ président i ka famille ye i bɛ jamanadenw de ka baara la k'i olu de y'i ta k'i sigi u y'i suganti u ye danaya ta k'a di kan i kana tɛ maliyɛn mais danaya de ta k'a di kan e de ko k'i bɛ se n'i ko k'i bɛ se u y'a kalifa i ma a kɛ ka ɲɛ sa a k'a kɛ cogo la parce que waatiw tɛ kelen ye mun tun bɛ se ka kɛ 92 o tɛ se ka kɛ 2021 mɔgɔw ɲɛ bɛ yɛlɛ ka taa fɛ fɔlɔfɔlɔ tun bɛ se ka fɛn dɔw kɛ a tɛ bɔ kɛnɛ kan se i mana fɛn fɛn kɛ Facebook bɛ yen WhatsApp bɛ yen i bɛ fɛn dɔ kɛ i hakili la mɔgɔ minnu ɲɛ t'i la o de ɲɛ b'i la i mana kɛ cogo cogo a bɛ bɔ kɛnɛ ma donc ne bolo i ka tilen i ka baara kɛ ni tilennenya ye i ka baara kɛ ni ala tɔgɔ ye i ka baara k'a kɛcogo la o de ka ɲi walasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la voilà ko ba an ye faamuyali sɔrɔ fɛn na ko ba Choguel y'a datu wari hakɛ min da la 2 milliards 50 millions 360 000 e yɛrɛ fɛ ni wari in bɛɛ bɛna bɔ min walasa camancɛ sanga bɛ se ka latigɛ ka ɲɛ cogoya min na bon n'o de fɔ n ko a y'i da fɔ mugu jalan na i bɛ taa sɔrɔ a ɲiginji b'a da sinon a t'i da fɔ mugu jalan na ten bon a mana kɛ cogo cogo jamana in fana ye jamana ye musaka bɛ sɔrɔ fɛnw bɛ yan musakaw bɛ sɔrɔ mun na n'o de fɔ ni dunko juguya tɛ fɛn caman bɛ o bɛ se ka kɛ n'an ka musaka minnu bɛ sɔrɔ sanu bɛ yan kɔɔri bɛ yan a mana kɛ cogo an b'a ye impôt n'an ka taxe a b'i jigi olu de kan fɔlɔ a b'i jigi da o de kan n'a y'i jigi da o kan jamana wɛrɛw ka dɛmɛw bɛ yen jamana wɛrɛw ka dɛmɛw bɛ yen ani institution baw diɲɛna olu bɛ se ka dɛmɛ don an ye pour que ka musaka dafa mais nin baara ninnu si tɛ se ka kɛ ni musaka tɛ on dit en français que l'argent c'est le nerf de la guerre donc i mana fɛn fɛn fɔ ni musaka tɛ a tɛ se ka kɛ hali kalata mun bɛ nali ne ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ a musaka bɛ bɛn 97 milliards de francs CFA de ma bon mankan yɛrɛ b'o yɔrɔ la dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Maiga an ye kunnafoni dila de an tɛ siran mɔgɔ ye ko ɲɔgɔn ani DG ni CENI u bɛ ka ɲɔgɔn sama pour que organique de gestion kana kɛlɛ parce que n'o kɛra dɔrɔn musaka nin a bɛ bayɛlɛma a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw la donc o fana kɛlɛ bɛ nin ko la mais comme Choguel y'a jira k'a fɔ
a layidu ta k'a fɔ k'a bɛ organiser des gestions des élections k'a b'a sigi sen kan a b'a sira de kan et puis a kɛlen premier ministre a ye mɔgɔw de ɲininka a ma k'a kunfɛ a ye mɔgɔw de ɲininka a bɛ fɔ minnu expert a y'o ɲininka ko yala organiser des gestions des élections a bɛ se ka sigi sen kan wa a tɛ se ka sigi sen kan u bɛɛ y'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka sigi sen kan donc ne yɛrɛ bolo n'a ma ɲɛ ko tɔ ninnu y'a to mankan bɔra kalata la ni fɛn kura nana o sigira sen kan n'a sɔrɔ o bɛ na ni basigi ye o b'a to ni kalata kɛra mankan tɛ k'a la ne bolo an ka taa n'o de ka ɲi voilà. Ko ba mɔgɔ caman ko a ye wari min fɔ ko wari in da ka ca ko in tɛna se ka kɛ mais e ka kuma kɔnɔna na sisan a bɛ komi e sɔnnen don a ma k'a fɔ ko in bɛ se ka kɛ wari in bɛ sɔrɔ. Mali nin wari tɛ se ka dɛsɛ ka sɔrɔ Mali la o tɛ se ka kɛ o. Cogo di an bɛ fɛ k'i da dɔ la k'o ɲɛfɔ an ye wari in bɛ sɔrɔ cogo di. Sanu bɛ yen kɔɔri bɛ yen impôt ni taxes bɛ sara fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ wari ladon faso kɔnɔ c'est vrai avec l'insécurité an bɛ se ka fɔ Kayi Segu parti do ani Sikaso Mali jugu wuli de mais on n'a ta bɛɛ donc ne ye minnu fɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye musaka a fanba bɛ sɔrɔ pour que ka nin baaraw kɛ parce que musaka bɛ o dunko juguya de na ni problème sinon musaka mun bɛ yan a b'an permettre ka ko caman kɛ parce que i b'a dɔn an ka problème fana ye mun ye ni mun nana k'a bɛ kɛlɛ ni robinet datugula dɔn mɔgɔw bɛ mankan ci depuis transition nana bɛɛ bɛ sara ta mɔgɔw tɛ sara ta mɔgɔw t'u ka sara ta régulièrement donc ne bolo mankan tɛ nin b'a jira k'a fɔ ko yurugu de bɛ ka kɛlɛ o de kosɔn dɔ bɔra dɔw ka terrain de vie la parce que n'i bɛ sara sɔrɔ i b'i ka prime sɔrɔ i bɛ ka indemnité e bɛ mun yɛrɛ ɲini bilen e ka kan i hakɛ bɛ ka d'i ma mais n'i wulila k'a kɛ mankan ye k'a donna ta a bɔra ta hali Benin Patrice Talon de fɔ Benin fonctionnaire a ko k'a bɛ ka mankan ci ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sara bɛ d'a ma prime bɛ d'a ma indemnité bɛ d'a ma a y'a fɔ dɔrɔn dunko juguya de dabila la dɔrɔn ne kɔrɔbɔ nin b'a jira k'a fɔ dunko juguya de dabila la dɔrɔn ni dunko juguya dabila la donc ne fana b'a jira k'a fɔ ko dunko juguya de bɛ ka dabila an ka jamana kɔnɔ an b'o sira de kan dunko juguya an b'o sira de kan fɛn fana kɛra semaine passée mun ye taamasiyɛn ɲuman ye général de division Musa Jawara le tout puissant Musa Jawara ni bɛɛ ko kun ko intouchable don maga tɛ se ka kɛ a la communicatif procureur sera ka ngara da la f'u y'a placé sous mandat de dépôt a bɛ kan yɛlɛ donc ninnu bɛɛ ye taamasiyɛnw de mun b'a jira k'a fɔ y'a dɔn ale t'a sɔrɔ la Birama Ture k'a fɛrɛ fɛ mais komi an fila a bɛ se ka kɛ an filɛlikɛbaga caman t'a dɔn Musa Jawara ye min kɛ i t'i da walawala dɔn ni Musa Jawara ye min kɛ min y'a to procureur y'a minɛ Musa Jawara minɛ kun tɛ dɔwɛrɛ l'affaire Birama Ture y'a dɔn an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn depuis 2016 a tununnen don ɲɛ ma se ka dɔn a kɔ la a bɛ balo la a tɛ balo la o ma se ka dɔn mais kuma caman yira k'a fɔ ko Musa Jawara sen b'a la bon n'a fɔra k'i sen bɛ fɛn na ne bolo i kan ka na ka n'i yɛrɛ bila justice ka disposition na i kan ka na i ka kiri hali Karim Keita ni n'a ye ne ɲininka Karim Keita kan ka na fɛn fɛn tɔgɔ fɔra Birama ka disparition na ka tun na bɛɛ kan ka na i ka kiri n'i sen t'a la i bɛ bila kɛ n'i sen b'a la i ka kan ni ɲangili o ɲangili bɛ da i kan ne bɛ to k'o de fɔ tuma n ko Mali ye yafa jamana dɛ ni ɲangili dar'i kan taalen ɲɛfɛ a somɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ bon dɔ kɛra ten sa bon an yafara Mali ye yafa jamana de mais nin problème tɛ se ka ɲɛnabɔ fo kiri de ka kɛ donc o de kosɔn procureur Ture n'o ye communicatif procureur ye i y'a dɔn ni bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ a ka kɛwale kama ne kɔni ma deli k'a ye mais ne ye kunnafoni sɔrɔ Ture a b'a ka baara kɛ a kɛcogo la donc i mana kɛ maa o maa ye hali ni kunkolo bɛ sankolo de sɔrɔ n'i kan ka minɛ a b'i minɛ i ka kan ni ɲangili mun ye o ɲangili bɛ da i kan voilà. An ye faamuyali sɔrɔ la ko ba an bɛ fɛ k'i hakilinata dɔ fɛnɛ an ɲɛ b'a la ko denmisɛnninw ka examen bɛ ka sigi sɔɔni sisan examen bɛ sigi ɔkɔliw bɛ datugu mais ɔkɔli ɲɛmɔgɔw bɛ fɛn na kɛlɛ la olu yɛrɛ bɛ kɛnɛma fɔlɔ hakilina ye jumɛn ye o ko in fɛnɛ na nin problème tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in an ka miiri n'a ye parce que Nelson Mandela y'a fɔ dɛ ko une nation qui lit c'est une nation qui gagne donc la nation jamana o jamana i bɛ kalan kɛ i bɛ taa ɲɛ donc a ko n'i bɛ fɛ ka jamana ci dɔrɔn na ni kalanbaliya o jamana kɔnɔ donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ vraiment an balima école karamɔgɔ ne yɛrɛ école karamɔgɔ à l'origine parce que j'ai fait l'INSIP avant d'aller dans la presse ne yɛrɛ kɔni bolo o ni gouvernement ka sigi ka fɔ ka sigi ka kuma u ka bɛn u ka denmisɛnninw lajɛ u ka hinɛ denmisɛnninw na ne b'a fɔ u fila bɛɛ de u ka denmisɛnninw ka avenir lajɛ parce que an bɛ intégration tile de la an yɛrɛ y'a ye tellement que denmisɛnninw kamana gannen don denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ n'an b'a fɔ ma ko parlement des enfants olu bɛ lakasi hali premier ministre ma nin ko in na
effectivement willa ka se premier ministre la ka u ka nisɔngoya yira premier ministre la ka yira premier ministre la k'u jɔrɔlen don k'u haminen don parce que olu de jamana sini ɲɛsigi ye sini ni Mali bɛ fɔ olu de bɛ fɔ donc u y'u ka nisɔngoya yira ne hakili la premier ministre y'a faamu le premier ministre a pris bonne note il me semble que n'u école karamɔgɔw bɛ sigi ka kuma la parce que sigi ka kuma bɛɛ tɛ se ka kɛ caméra ni micro ɲɛna sigi ka kuma dɔw bɛ kɛ a bɛ kɛ à huis clos donc aw yɛrɛ dama bɛ don salle dɔ kɔnɔ aw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya aw bɛ ɲɔgɔn faamu ne hakili la u b'o sira de kan donc parce que jamana kɔrɔnfɛla la école datugulen camancɛla la école plus de 1000 écoles sont fermées au nord et au centre o denmisɛnninw bɛna kɛ mun ye sini o denmisɛnninw kɔrɔbayara n'a nana ye k'a fɔ ko u ka hakɛ de ma dun u ka kalan kɛ n'u ye marifa ta o tɛ rébellion yɛrɛ daminɛ ne donc yan'a ka s'o ma ne bolo u ka kɔba gɛlɛya sera fo ni degré ma bi e yɛrɛ fɛ gɛlɛya in bɔlen don jɔnni na école karamɔgɔ wa ou bien gouvernement parce que ko in gɛlɛyara bi dɛ mun nana ni gɛlɛya ye u tɛ sigi ka kuma ɲɔgɔn faamubaliya manque de communication parce que kuma fɛn fɛn bɛ fɔ i b'a mɛn kunnafoni gafew de la i b'a mɛn bɔlɔlɔw de sanfɛ mais u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ kuma sanuman bɔlen y'u da donc bɛɛ b'i ta fɔ kɛrɛfɛ ne bolo o tɛ solution ye dɛ n'a ma ɲɛ kɛ aw bɛ ɲɔgɔn faamu aw bɛ sigi ɲɔgɔn ka kuma ka ɲɔgɔn faamu ka bɛn ko la mais i bɛ taa nin kuma mɛn yan fɛ i bɛ taa nin kuma mɛn yan fɛ nin b'a fɔ k'article 39 a abrogé nin b'a fɔ k'a ma abrogé nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ il y a un manque kuma t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais ne bɛ fɛ ka mun fara nin fana kan baara o baara n'a man di ye kana kɛ caman bɛ école karamɔgɔya la u b'a la de n'u ye baara wɛrɛ sɔrɔ u b'a bila ka taa donc école karamɔgɔ t'o baara ye école karamɔgɔya ye école karamɔgɔ jamana b'i bolo de fo a kanu ka k'i la a ka diya i ye i k'a dɔn ko in kana kɛ musaka ko dɔrɔn kama i k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninw ka siniɲɛsigi de b'i bolo i bɛ ka minnu kalan sini olu de bɛ i nɔ yɔrɔ bila ka jamana jɔ olu de bɛna jamana jɔ donc c'est pourquoi on dit que l'enseignement c'est un métier noble c'est un sacerdoce dɔw ko ko sacerdoce a tun bɛ fɔ waati min na i bɛ taa sɔrɔ ni percepteur a bɛ fɔ minnu ma percepteur depuis France le second empire n'i bɛ taa cour du roi dans la cour du roi ou bien chez les barons la fɛn bɛɛ bɛ k'i ye c'est-à-dire wari mais fɛn bɛɛ bɛ k'i ye donc u ko ko de y'a sacerdoce ma yɔrɔ ye mais ne kɔni bɛ mun fɔ enseignement ye baara mun ye i bɛ se k'i dahirimɛ sɔrɔ a la ka lafiya sɔrɔ a la mais il faut a ka kɛ avec conscience c'est pourquoi ne ko n ko baara mun n'a man di ye dɔrɔn kan'a kɛ n'a ka di i b'a kɛ ka jɔ i tɛ musaka lajɛ sinon enseignement ka fisa ni presse ye o enseignement ka fisa ni presse ka taa mais mun nana n'anw ye presse la parce que presse diyara an ye a ka d'an ye o de la an bɛ k'a kɛ an y'a kanu voilà kuma yɛrɛ y'o de donc an kɔni bɛ mun ɲini gouvernement ni école karamɔgɔw fɛ ani an minnu ye parents d'élèves fɛ vraiment an ka fɔ ka bɛn kɛ an ka ɲɔgɔn faamu vraiment denmisɛnninw ka taa école la parce que ne bɛ se ka ɲɛjɔ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi parce que avec la CEDEAO la il y a l'intégration déjà togolais bɛna denmisɛnninw kalan yan togolais école karamɔgɔ baden de bɛ yan dans les privés a caman de bɛ yan donc o ye taamasiyɛn dɔ ye donc a b'a yira k'a fɔ ni intégration kɛra a ɲɛ bi naani ma béninois bɛna baara kɛ mais est ce que an ka formation bɛna an permettre an ka taa baara kɛ yɔrɔ ye n'an ma kalan niveau ba t'anw na et puis o fana mana bɔ yen gouvernement fana ka denmisɛnninw kalan cogo la ten filière baden bɛ yen bi o ni marché de l'emploi tɛ taa o ni baara taabolo tɛ taa i bɛ taa sɔrɔ filière c'est comme kalan bɛ yen mais baara tɛ yen kalan bɛ yen mais baara tɛ yen parce que kalan minnu bɛ kɛ ani baara taabolo tɛ taa o fana b'an fɛ o de ka ca donc o de yɛrɛ de y'a to diplômé sans emploi cayara o de y'a caya i bɛ taa sɔrɔ parce que an bɛ fɛn min kalan o baara tɛ an ka jamana kɔnɔ o baara tɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a san joli ye concours tɛ ka kɛ fonction publique la licence minnu bɔra ni licence ye aw bɛ ka concours kɛ u tɛ ka concours kɛ o parce que u n'u yɛrɛ tɛ concours la parce que fɔlɔ mun de bɛ se ka kɛ pour que yɛlɛma ka don o la sisan mun bɛ se ka kɛ yɛlɛma jɔnni bɛ yɛlɛma dɔn anw maliyɛnw ani minnu bɛ ɲɛfɛmɔgɔw jamana kalifalen bɛ minnu u ɲɛ bɛ ko bɛɛ la o donc yɛlɛma minnu kan ka don ne y'o de fɔ o yɛlɛmaw nin y'a kɛ tuma de ye pour que bɛɛ ka lafiya tant que ni yɛlɛma ma don kow la mɔgɔw tɛ se ka lafiya fɛn dɔ bɛ yen f'i ka bɔ Kidali ka na ɲɛnabɔ Bamakɔ yan or jamana dɔ la i b'a ɲɛnabɔ sur place o yɛrɛ k'o daminɛ o de kosɔn u ye région u bɛ ka région caya sisan u y'a faamu i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen par exemple université ta k'a lajɛ dɔrɔn université bɛ Bamakɔ ni Segu dɔrɔn normalement Mopti kan ka université sɔrɔ Sikaso kan ka sɔrɔ Gao kan ka sɔrɔ Tombouctou kan ka sɔrɔ Kidali kan ka sɔrɔ o b'a to denmisɛnninw bɛ kalan kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛw kɛ ka yen yɔrɔ ninnu développer mais fo bɛɛ ka na Bamakɔ ça aussi ce n'est pas bon voilà
Kaba ye family sɔrɔ kuma na Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw bi émission bɛɛ ka kuma kɔnɔna na ni kibaruya dama dama de kun bɛ ka da kulo kan b'a dɔn aw ye faamuyali caman sɔrɔ ko la sisan nɔ ka kɛɲɛ ni ko b'a ka kuma ninnu bɛɛ sisan an bɛna kuma da n'a ma k'i ka kuma ka laban di jama ma monsieur Koba kuma b'i bolo ne ka kuma laban ye mun ye taa yɔrɔ wɛrɛ t'an na ni Mali tɛ an bɛɛ kɛra Mali de la an kɔrɔbala ye i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i ye maliyɛn de donc Mali bɛ cogoya min na i ko bi vraiment maa si ka laɲini tɛ an k'an cɛsiri Mali ba ka yɛlɛma jamana caman bɛ yen an ye gɛlɛya mun sɔrɔ u ye gɛlɛya sɔrɔ mun ka jugu ni Faransi mun yɛrɛ nana an dɛmɛ Allemand ye Faransi occupé san joli san 5 u ye Faransi minɛ san 5 donc Ala y'an kɔni kisi o ma donc ko bɛ se ka yɛlɛma fɛn minnu ye an sɔrɔ a ye jamanaw sɔrɔ ka tɛmɛ donc an bɛ kɛlɛ de kɛ pour que a ba ka yɛlɛma Mali tun bɛ cogoya min na Mali ka kɛ tan Mali ka tɛmɛ o kan bɛɛ ka Mali tɔgɔ fɔ kura ye donc c'est possible n'an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan n'an ye kɛrɛfɛ kow bɔ a la an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i politique mɔgɔw i société civile n t'a dɔn en tout cas maliyɛn bɛɛ lajɛlen n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ kow bɛ nɔgɔya awɔ Mali kunnafoni jabarani layɛbagaw an y'o de fɔ a ye an tɛ sɛgɛn toujours an b'a fɔ a ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in bɛ se ka jɔ an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ kan kelen da kelen fɛ ka kuma kelen fɔ walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na an b'a fɔ a ye ko k'an bɛɛ émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kɔnɔna na